OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. Pour tous vos besoins en librairie, papeterie, matériel informatique, appareils électroniques et divers, rendez-vous chez AKD Informatique. Ce JT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Ambal Actuel Media Jabarani Flebagaw bisimila ko dogo kun kiwaru keneka bakulu ba mun ba mbolo lu fleni langanan baliam kun nyonyolendo anga jamana kona be wati bo ambe domina ko bi malende famba be se ga fo tare o bonda kunka abe nyefoli solanga bi dogo kun kiwaru kono TikTok wale bololo soro siraro ye mun kadi mawye bi kosebe seko ani dongo tenedo janvier kalo tile mugan nani san ba flan mugan fla dogono ga san kun menyana jembe na be fo mago festival ogo banya o tako wolonvla na baraw sigira singa place du cinquantenaire la Bamako abe nyefoli soro soni ama faye ngaw bisimila ko kura ka dogo kun kibaru keneka ina fanya faye baguru bawla chugumina abe wati jambo anga jemena be lakanan baliya de kun kono nga ame domne go bi ame se ka fo ala na nga gulu masiri tabaw ga chesiri fe chama bora o fagali jugu nununa aminata igre kulubali ale willa ka malden do nyiniga anga janga nyamada ka soro lon fe kuna doni korayan fan bolen ko ala chamanche fogata se klebima olu be kumeka mne bamba chufe ni wakati labaina belebelebe ka bɔ an ka jamana lakana baliyaw la kɛlɛkɛminɛw min kɔnɔna na hélicoptère 4 b'o la olu dila an ka finitigilakaw ma kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko ni fɛɛrɛw bɛɛ bɛ ka nɔbɔ an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi an bɛ yɔrɔ min ko bi dɔ bɔra basigi bɛlɛya na lakana kɔni a sabatili parce que an bɛ arajow lamɛn n'o ye RFI ni BBC sɔgɔmada fɛ par exemple Nord Yaba ninnu olu caman ko y'a école daminɛ parce que an bɔ a kalama a bɛ san caman bɔ kalan tigɛ yen nɔ mais ne y'a mɛn sɛbɛnni parce que k'u bɛɛ ye kalanw daminɛ sisan ni kalanw daminɛ o b'a yɛrɛ basigi nana wa an b'a ye fɛnɛ attaque minnu kun kɛ fɔlɔ. Tarawele fana bɛ ka nin hakilina kelen jukɔrɔma tinti ale y'a yira an na k'a fɔ ko sisan k'an ka camancɛ fanga mɔgɔw ka baara kelenw bɛ ka ye. Insécurité in kɔni presque a banna à 80%. Mais an kɔni bɛ ka taa cogo min na dugu 1000 ni kɔ minɛlen don moyen de mois 500 ni kɔ libéré la an bɛ taa se den ma yɔrɔ yɔrɔ i bɛ se k'a fɔ ko presque baara banna sɔrɔsiw bɛ ka taa cogo min kɔni na hali n'a danna sécurité yɔrɔ in ma an bɛ ka nimisi wasa kɔni sɔrɔ. Ka kɛɲɛ ni bingani walew cayali ye mɔgɔ caman kun bɛ ka b'u sigiyɔrɔ la ka duguba kɔnɔnaw magɛ o de la Kulubali bɔla an ka jamana camancɛ dugu dɔ la k'a kunda Bamako kan ale y'a yira na k'a fɔ ko bi na ko caman bɛ ka bɔ bingali walew la olu ka dugu kɔnɔ. Bon ne bɔla ye an ka village la ka na Bamako a tɛ tɛmɛ 15 jours kan bon mɔgɔ kɔni bɛ taa attaque tigɛ sira la i bɛ taa i bɛ segin fana. Ni maliden fanba bɛ ka ɲagari Dawuda Kinda ale y'a yira na k'a fɔ k'ale tɛ fɛ ka girin ka kuma. An bɛ se ka siga k'a fɔ ko banbagaciw y'u daga cogo ɲɛ an ka jamana camancɛ la. Tiɲɛ don an ka finitigilakaw bɛ ka nɔbɔ sabula banbagaci walew bɛ ka dɔgɔya. Nka an b'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ an ka golomasigi tabagaw bɛ ka taa juguw nɔfɛ walima n'a y'a sɔrɔ u ni sigida mɔgɔw bɛnmakan don. Kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ ko déplacé dɔw tɛ ka se ka segin i n'a fɔ a bɛ ka fɔ a ɲɛna cogo min. Hali n'a sɔrɔla fiɲɛ dɔɔni bɛ an ka lakana cogoyaw la taamasiyɛn ɲumanw bɛ ka yira maliden caman bɛ k'a fɔ bi k'an ka jamana basigi bɛna bɔ an ka camancɛ fanga timɛli ko ɲuman na sisan an ka jamana kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ k'an ka finitigilakaw bɛ k'u se kɛ walasa ka lakana sabati. An bɛ Ala deli Ala ka Mali kolusuma a sigira sen kan kabini san 2018 waati TikTok ale bololo sira ye min ka di maaw ye bi kosɛbɛ wa maaw bɛ baara k'a la fan bɛɛ fɛ sokɔnɔnaw gabugu kɔnɔ ani baaradaw la denmisɛnnin caman bɛ waati la tɛmɛ ni TikTok ye nka i n'a fɔ bololo sira tɔw kɔlɔlɔ b'a fɛnɛ na Nana Kadija Kone ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye TikTok kan.
ni waati laban ninnu na chinois application dɔ bɛ yen min kɛlen don ka sanga ba sɔrɔ n'o tɔgɔ ye TikTok jango sifinnakaw fanfɛ. Bibi in na a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ Mali kɔnɔ. A ka ja a kɛra fɛn ye min bɛ wagati tɛmɛ mɔgɔ kan jango sifinnakaw an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fantan naani bɛɛ. Ka jakungurunin dilan n'o bɛ wele ko montage min bɛ kɛ a kɛbagaw fɛ. TikTok ye bɔlɔlɔ sira ye min b'a donna bibi in na. A kɛra sababu ye fana ka mɔgɔ caman de lakodɔn n'o dɔ ye feerekɛlaw ani artistes. Bon, TikTok est réseau social les mun kan mɔgɔw bɛ taga u kan k'u amuser mais dɔw yɛrɛ b'a kan u bɛ sérieux de kɛ mais a bɛ dépend i bɛ ka taga TikTok kan ka taga activité mun mener de quoi. Nafa b'a la parce que grâce à TikTok maintenant mɔgɔ caman kɛra influenceur ni influenceuse ye u b'u ka vie gagner en quelque sorte TikTok kan o manière la. Bon ne filɛ nin ne kɔni bɛ n connecter a kan parce que ni n bɛ ka ennuyer n bɛ n connecter a kan n bɛ vidéo kɛ des fois n b'a poster des fois n bɛ tila ka dɔw supprimer si ça va pas avec mon image n bɛ tila k'u supprimer mais a kɔni bɛ ne ɲɛnajɛ kojugu. TikTok utiliser kojugu o bɛ se ka kɔlɔlɔ lase denmisɛnninw ma a bɛ se ka kɔlɔlɔ lase jamana yɛrɛ ma. A kɛra dɔw fɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ ye nka dɔw fana bolo yɔrɔ don min na mɔgɔw bɛ se k'i ka feerefɛnw lakodɔn ani k'i dayirimɛ sɔrɔ. Bon, TikTok est réseaux sociaux ou application min nana mɔgɔw divertili kama. N'i y'a kɛ diversion, n'i y'a kɛ kulonkɛyɔrɔ ye, kulonkɛyɔrɔ ɲɛnaman don. A bɛ se tuguni ni i bɛ business de kɛ, a bɛ se k'i ka business promouvoir. N'i tora k'i ka publicité k'a kan, i bɛ visibilité sɔrɔ, a bɛ se ka clientèle las'i ma. Bon, a bɛ se ka TikTok bɛ se ka na ni fɛn caman ye. Si an ka client caman bɛ na. Hali sisan nɔ mɔgɔw bɛ weleli la ni bɔra ka vidéo dɔ bila pour an ka maquillage formation ni fɛnw kan mɔgɔw bɛ ka weleli kɛ k'u ye numéro ta TikTok de kan dɔw caman fana bɛ na u b'a fɔ ne y'aw ka nin ye TikTok kan ne nin diyara ne ye ni nin capture kɛ n bɛ fɛ ka nin kɛ n kun a bɛ tan en tout cas TikTok kɔni a bɛ k'anw dɛmɛ TikTok ye nafa min lase ne ma fɔlɔ-fɔlɔ ye n ka yɔrɔ lakodɔnni ani n ka baara valoriser parce que ne mana n ka vidéo monter k'a bila vidéo ne bɛ se k'a fɔ hali n'a kɛra client kelen ni fila ne b'o sɔrɔ o kunkɔrɔ donc je dirais que nafa b'a la. A nafa n'a manja ta o ta dɔw y'a yira k'a fɔ k'olu ka ko tɛ. A ma diya ne ye dɔrɔn ko ɲɛnɛmaw t'a la ne y'a mɛn cogo min na mais dɔw b'a fɔ ko yelenko b'a la ka di dɔw b'a fɔ ko a man di mais mɔgɔ caman b'a la quoi mais ne ma don a la quoi. Bala ne dan ma deli ka kɛ ko wala a man di ne yɛrɛ mais ko manamana ko de ka ca la. Non, franchement, man parce que man nafa y'a la. Plus mais bon, bɛ baara mun na fana TikTok tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye parce que n bɛ kalanni la. Tu vois, o dɔrɔn na man ɲɛ ten tɔ dɔrɔn de. Ne ma ka TikTok installer n ka téléphone na fɔlɔ. Pas n t'a installer yɛrɛ. Mɔgɔ caman de bɛ yen min bɛ TikTok la baara sira ɲuman fɛ. A b'a to i b'i to i sigiyɔrɔ la ka fɛn caman lakodɔn. Ni bɔlɔlɔ sira ninnu bɛɛ kɔfɛ i n'a fɔ Facebook, YouTube, Instagram, Snapchat, Twitter o n'a ɲɔgɔnna caman. Bi TikTok de sugandilen don ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Nka a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na. Sabula dɔw y'a kɛ jalangolo filɛyɔrɔ a n'a ɲɔgɔnna caman. Bamananw b'a fɔ ko n'i ye min laɲini i b'o de sɔrɔ. Luxe beauté jɔda ka bon kosɛbɛ cɛɲa ani maseri ta fanfɛla la musow fɛ wa a bɛ sɔrɔ fan caman fɛ an ka faba kɔnɔna na gɛlɛya jumɛn bɛ luxe beauté baarakɛlaw kan an ka jɛ an ka ɲɛmada Fatumata Darame ka sɔrɔlenw fɛ. Latikɔlɔ, tulu ani a ɲɔgɔnna caman bɛ sɔrɔ luxe beauté la ni o ye musow ka minansɔrɔyɔrɔ ye. Bi na luxe beauté carilen don kosɛbɛ Bamako faba kɔnɔ. An bɛ minanw feere an bɛ tulu de feere ani waxi ani samara ani dara ani wusulanw donc ani denfiniw. Bon matériel min b'an bolo musow ka matériel de y'a fanba ye sanni bɛ kɛ parce que adamaden bɛɛ ni garisɛgɛ de don i bɛ balo sɔrɔ min na i tɛ se k'a fɔ ko sanni tɛ kɛ. Parce que ni sanni tɛ kɛ i b'a bila. Bon n'i y'a jateminɛ nɛnɛ wagati la tulu bɛ san. Bon tulu bɛ san ni parfum lait bɛ san crème bɛ san vaseline bɛ san nɛnɛ kɔnɔ wagati la hali cɛw bɛ tulu min. Bon minɛn fanba bɛ bɔ Abidjan nani Dakar. Bon caman bɛ bɔ minnu ye type ninnu ye olu bɛ bɔ Italie. Donc tulu fanba bɛ bɔ olu de la. Ni san laban in na musow ka masiri feereyɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ la ni an m'olu wele ko fast fresh. Bon, fast fashion luxe beauté danfara caman b'u cɛ parce que yan nɔ an bɛ gamme feere a gamme ninnu c'est sans hydroquinone zéro hydroquinone foyi t'a la et puis a tɛ effet secondaire fosi lase mɔgɔ ma. Fast fashion nana en 2007 a nana Mali la en 2007 bon marché ka fisa a ka fisa yɛrɛ de an bɛ client sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de alhamdulilayi. An ka gamme yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen n'i bɛ fɛ ka n ka gamme fɛ i bɛ 15 000
an b'a daminɛ 15 000 la mais sɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ musolakaw b'u kun ɲɛsin an ma yɛrɛ puis an bɛ traitement de soins de visage kɛ yɛrɛ de mais an bɛ ka marché sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de. Nin sannikɛla in b'a lakodɔnniya k'a fɔ ko muso ta la ye labɛn ye. Ne nana luxe beauté la ne nana tulu de san ani parfum n bɛna san parce que tulu ka ɲi nɔ ka to ka muso ma i ka to ka mun kalo i ka to ka mun kuma bɛɛ a ka ɲi nɔ ani parfum parce que muso yɛrɛ ta la ye muso ta la n'i ko muso i ko tulu ani labɛnko ɲuman muso yɛrɛ ta la ye labɛnko. Luxe beauté ye yɔrɔ ye musolakaw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ min sanni ni feere kɔfɛ a bɛ baaratanya kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ. Tɛnɛdon janvier kalo tile 24 san 2022 dɔgɔnɔw ka ɲɛnajɛba min bɛ kɛ san o san n'a bɛ f'a ma ko festival Ogobanya o tago 7 kɛnɛw sigira sen kan place du cinquantenaire la Bamako dɔgɔkun kelen kɔnɔna na an ka seko n'an ka dɔnko bɛ na yakubaya kosɛbɛ a n'an ka laadalafɛnw bɛ kɛ kɛnɛ kan feerekɛlaw ani ko ɲɛnabɔbagaw olu bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ Mamadu Bilal Kulubali ale tun bɛ kɛnɛ kan Actuel Media tɔgɔ la. Dɔgɔnɔw ka seko ni dɔnko fara ɲɔgɔn ka ba min bɛ kɛ san o san n'o ye festival culturel Ogobanya ye o tako 7nan o kɛra ɲina k'a ta janvier kalo tile 24 na fo ka taa bila tile 30 la o kɛnɛ kan kuma ɲɔgɔnya minɛnmisɛnninw feereli o n'a ɲɔgɔnna caman a labɛnbagaw y'a yira k'a fɔ ko nin na kɛ sababu ye k'an ka seko ni dɔnko don ba la. D'abord, aujourd'hui, si vous voyez que les dogons sont là. Bi n'i y'a ye an farala ɲɔgɔn kan ka nin lajɛ in labɛn n'an ko ma festival Ogobanya o kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an ka se k'an ka seko n'an danbe dɔn seko ni danbe bɛ i n'a fɔ yiri dili ni yiri jɔla ni dili t'a la o yiri tɛ si sɔrɔ an bɛ ka jamana wɛrɛ minnu fɔ yanni olu yɛrɛ ka na anw fɛ yan an ka seko ni an ka danbe kun b'an bolo yan. Avant que l'Occident ne vienne, nous on avait notre culture, on avait notre savoir-faire et notre savoir-vivre. Ɲinata in bilalen don hokumu kɔnɔ o de ye musow jɔyɔrɔ an ka sigida kɔnɔ wa denfaya talen don k'a di siya min ma o de ye maninkaw ye nin fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye maa caman ma ka don ni fɛn ye so. Avec l'insécurité aujourd'hui, avant les touristes, par exemple, moi, ma commune, il y avait plus de 200 bi lakanabaliya gɛlɛyaw kosɔn maa min bɛ b'u ka jamanaw la ka na anw fɛ yan sanniw na n'an ma k'o ma ko turisiw olu tɛ ka na bilen o y'a to wari sɔrɔda t'an bolo bilen wa a bɛ kɛ sababu ye fana an ka yira Bamakokaw la anw bɛ se min na k'a yira Bamako dɔgɔnɔw bɛɛ la dɔgɔnɔya yɛrɛ seko n'a danbe ye jumɛn ye maaw bɛ nin kɛnɛ kan u ka san musaka bɛɛ sɔrɔ ni festival in sababu ni festival banna u ka san ɲɔ u ka san dumuniw kuma lasurunya la u b'u bɛɛ san o la festival in ye sababu ye ka du caman de balo misaliya la an ni maa min bɛ a bɛɛ bɛ segin nimisi wasa kɔnɔna na. Plus de 250 hommes du village et chacun d'eux retourne avec les moyens nécessaires. Kɔnɔ sabara bɔgɔlan n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ dalen don kɛnɛ kan feere sira kan o n'a kɛ sababu ye maa minnu b'o baara kɛ Bamakɔ olu ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ. Bon ne kɔni bolo nafa b'a la c'est pas que souvent kan ka wari dɔrɔn sɔrɔ ka fɛn bɔ ne ni festival sugu bɛ to ka kɛ an ka etini caman na a b'a to an tɛ ɲinɛ an ka etini kɔ quoi ne yɛrɛ tɛ dɔgɔnɔ ye mais ne b'u ka nin festival apprécier parce que n bɛ se k'a fɔ nin ye dɔgɔn 7e édition ye mais nin ne 5e fois la welekan min kɔni bɛ ne bolo ka s'u ma de 1 dɔgɔn mɔgɔw fɔlɔ u ka essayer ka u ka tigi de rentrée nɔgɔya a b'a to minnu bɛna don ka na visite la hali n'u ma programme 100 fɛn ni 200 fɛn u bɛ se k'olu san ou bien 400 fɛnw mais ni tige gɛlɛyara c'est pas facile bon welekan min bɛ ne bolo ka se an ka autorité ma fɛnɛ vraiment an bɛɛ bɛ ala deli an ka jamana bɛ taa min na ala ka a ɲuman bɔ a la parce que ni bɛn bɛ jamana kɔnɔ a ka ca ala fɛ activité ni fɛnw bɛ caya bɔ bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ quoi. Bɛɛ b'a dɔn ko Mali ye seko ni dɔnko jamanaba ye ala ni lakanabaliya fɛ yɔrɔ dɔw la fɛn caman tɛ se ka sigi sen kan o de la ni san o san festival in bɛ kɛ sababu ye maa caman ma k'u dahirimɛ sɔrɔ maa minnu bɛ baara kɛ seko ni dɔnko kan. An bɛ bɔ festival Ogobanya kɛnɛ kan ka taa Mali kunnafoni ani diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni minnu bɛ lase an ma teliya la Mamadu Bilal Kulubali fɛ. An ka golomasiri tabagaw y'a yira k'a fɔ ko janvier kalo tile 25 tɛmɛnen k'u ye banbaci wale tigilamɔgɔ caman faga ani k'u caman minɛ k'u kɛ kasoladen ye o baara in senfɛ minan caman minɛna ani maramafɛn caman nin kɛlɛsen n'a tɔgɔ ye ko opération kɛlɛtigi o kɛra an marayɔrɔ caman na n'o ye Sikaso, Buguni, Kucala, Nara, Segu ani Mopti wa nin bɛɛ kɛra janvier kalo tile 17 a n'a tile 22 ni ɲɔgɔn cɛ.
An ka ministri min ka ca ɲɛsinin do ani jamana wɛrɛ cɛw ma n'o ye Ablaye Diop ye, ale kumana RFI ani France 24 sanfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min sen fɛ ko Faransi ka nin tile fila in na kuma nunu kana Mali juguya la k'o tɛ bɛn, ko wa Mali ye jamana ye min kan ka bonya. A y'a yira fɛnɛ ko ni kuma nunu bɛɛ kun tɛ fangadafiri min kɛra ye, ko sabu ka d'a kan ko ni ye Faransi yɛrɛ ta ko fangadafiri dɔw bɛ yen ko a bɛ sɔn olu ma. A y'a yira a ka kuma kɔnɔ ko wagati bɛɛ la ale sigilen do ka sigikafɔ kɔnɔ. Ni kuma nunu jara maa caman ye hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min ye Faransi ye o ma kuma ka fɔlɔ. CEDEAO ye a ka jamanaw ka kɛlɛkɛbolo ɲɛmɔgɔ caman n'o ye chef d'État ye k'olu bila ka taa Burkina jamana kɔnɔ ni sibiridon janvier kalo tile 29. Le 5 fangadafiri kɔfɛ. I n'a fɔ a kuma kɔrɔlen do cogo min na, Burkina Faso olu tɛ kumada sɔrɔ CEDEAO ka sanfɛ mara kɔnɔna na. CEDEAO y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko don nataw la ko maa wɛrɛw na ci ka taa jamana in kɔnɔ walasa ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ jamana marabaga kuraw ye. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ k'a ka fara ɲɔgɔn kan ba dɔ bɛna kɛ Akara février kalo tile 3 nata. Kuma tɛmɛnen, Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron ani Vladimir Poutine n'ale Rusi jamana ɲɛmɔgɔ ye olu ye sigikafɔ kuma kɛ kuma baara la min sen fɛ u kumana Ukraine ani Rusi cɛla kan. Fɔɲɔgɔnkɔ caman dora kuma nunu na sabu ka d'a kan Rusi y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye OTAN ka kɛlɛtigiw ye k'o de kɛlen no ka nin ko in tɔ bɛɛ lajuguya. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Amerikɛnw ye ci min lase ko o ma k'olu sagoya ye. Nga nin jamana fila nunu bɛn'a kan k'a fɔ ko sigikafɔw k'olu bi kɛ tuguni ko walasa ka bɛn ko la. Ni de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruya la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmayaso fɛ ka las'aw ma ani Cɛwa ɲɛmadali la aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ. Ce JT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, spécialisée dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise.